mali kono mali ko kan anga folbe bela jale bi amena kiberam da kulu kan o de tentembu ni alebe bakini da fanfe mo ko mun bolla kelenye ka bo mali chama jabulla ulum nuski ro bene do ni ro ko fanima ayre la ka foko u ko ni ka banaw jale do ni wakatina kiberam sirama ulu ko na ayre ka fo ko tentembu déplacer munu sigile do eno munu bola amadi chama jabulu fe ayra la ka foko nunu ko ni chama be de gun ko la ami do min nay ikobi ko ni atakala je ko ni mo nunu ko na ko demsen baraba to ko ni chale do ula ko aleni muso ko na mo ko tane ko ni atakala je ko muso ulu ko ni ka balogo dese aleni e de fitinu ulu ka balogo dese bana ko o de ga chani abe nga ni déplacer nunu yara ko ni ka fola ko ulu ko ni sigile do e shara dowri konna la sabla mali jamana nyamko ulu ko ni u yamaria u ka usigi ni yoron nuna ngani ma ko fale nun kon ga fola ko fen bela jele ko ni ko be ulendo ko dumini ko bulla kene ko bulla ko ulu ko ni sigi yoro bene do yoron ma ko ni i ko ni ka mo banana ni ko kibeta na ko kene asola ko fo i ka yoro jan ko ni e boli ni idu e atakala je ni manunu ko ni chama e warte ukuna ko a chama era ko ni be bo dugu je hota ni kata udahiri menyini tete bu déplacer lu ko ne anyere ka fo ko aliji ko o ko ni ko desebe uleno ko sabla ko pompu kele ko ne meno ulu bela je lu me u ma ko nya ula ko ga bo la mayna ko o pompu era ko ni fene chena déplacer mun fleni yoro ina ino ulu ko ni ka nya ko fola ko jamana nyamo ko ulu ko ni hakili bu ula ko sabla ko ba ele sentiment do kera ko sera uluma eno ni kata ni e déplacer ni ko ni recenser ko ni ata kala je ni jama era ko ni hakaya beta ga keme aleni ga tan sabala ni akolu me mo keme duru aleni biolum la ni flala albi déplacer ni uluka nyamo ko fola ko e jamana nyamo ko uluko be ka labendo ko ni sabati wala sa ube se kana demedo e déplacer ni ma ko ga ko ni menacina ko ulu ko ni me anyi jamana nyamo fe u ga ni ko nu ko ni tile wala sa chuga amna ni déplacer nu ulu be se ka bo de gun kon nala ambal ma ni ki barande ko mambulo ka da kulo kan ani che aka kulo ma jara o kan be anyo na mere